kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta donkibaru labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na araba juillet kalo tile 4 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Minisiri ɲɛma Sumailu Bube Mayiga ale nɔbilaliko la Zainab Job n'ale minisiri ye mun ɲɛsin bɛ équipement ma ale ye baara dayɛlɛ waleya wulada in na dunanjigiso la Sheraton a bɛ tali kɛ salon de l'action gouvernementale gouvernement ye baara minnu kɛ olu bɛ se ka dankɛnɛmaya cogo min na maaw ka filɛli k'a la a kɛra minisiri caman ɲɛna. ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛnɛ sigira a sigira sariya tigilamaw olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu n'olu bɛ baara kɛ ni sariya kolojolen ye ani minnu bɛ baara kɛ ni laadala sariyaw ye yaasa u se k'u ka hakilinaw k'olu mɛru ɲɔgɔnna cogo min na ka sariya baaraw kɛ. A dabɔra juillet kalo tile 3 a bɛ kuncɛ bi juillet kalo tile 4 in na. Maa min n'ale bɛ diɲɛ tɔnba ONU o ɲɛma o nɔrɔ bila Mali la anw fɛ yan MINUSMA o ɲɛmaaya la Mahamad Saleh Anadif a ye bolonɔbila kɛ kunungo ani ambassadeur ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ Royaume-Uni o kofɔ Mali la yan Catherine Angela Eva o bɛ tɔrɔmɔɲɔn bɔ kofɔ mun bɛ t'i jɔ dolari wari miliyari 2 miliyɔn 300 bɔɲɛngo ni o wariko olu bɛɛ lajɛlen bɛna laraw ye MINUSMA fɛ. Donkɔrɔ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na. Aw ni ce maraka faama ka journal banbara a lamɛnli la an bɔra k'a fɔ sisan dani na minisiri ɲɛma Sumailu Bube Mayiga ale nɔbila ko la k'a sababu kɛ ale kun bolo degun bɛɛ a tun bɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la minisiriw dagayɔrɔ la cité administratif la k'a sababu kɛ conseil des ministres ale ma se ka kɛ bidonya in na. Zainab Job équipement o minisiri ale nana ka na nɔrɔ bila ka baara dayɛlɛ k'a waleya salon de l'action gouvernementale ale kɛnɛ kan n'o ye gouvernement ka kɛwale olu dankɛnɛmayalen maaw ka se ka taa filɛli kɛ o la a kɛra bi wulada in na araba juillet kalo tile 7 san 2018 dunanjigiso la Sheraton. Nin kɛnɛ kan kuma dira maire adjoint ma commune 4 o tɔgɔ la Isa Marijɛ Ɲare a ye kuma ta a ko nin ko in a waleyara ale ka commune kɔnɔna na o kɛra wasaba ye ale bolo maaw ka se ka taa ɲɛdama kɛ gouvernement ka baara waleyalen belebelew la k'ale bɛ foli ta nin ka taga ɲɛsin a baara waleyabaw ma. Mohamed Tayiru Zuldi n'ale yɛrɛ de ye nin hakilina ta k'a fɔ ko ka salon belebele k'o kɛnɛ sigi gouvernement ka baaraw ɲɛdama ka taa da o la a ko ale bɛ foli ni ta ni ka taga ɲɛsin jamana fangamarabaw ma k'a sababu kɛ gouvernement ka wulikajɔ a fanga bonyana baara caman kɛra yaasa maaw k'u ladɔn ale ye nin ŋaniya in siri ka nin baarabolo in k'a sigi sen kan salon de l'action gouvernementale ko ale bilara sera gouvernement fɛ gouvernement y'ale dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ o kosɔn ale ka jija a tɔnɔ kɛra nin ye. Amadu Goyita minisiri mun ɲɛsinnen bɛ funukɛniw ani jamanadenya kanu jidili o minisiriso ma ale ye kuma ta a ye kuma ta ale ye gouvernement o ka kuma lasela ye a ko n bɛ foli ni ta ni taga ɲɛsin nin hakilina in a waleyali ma k'a sababu kɛ nin ko tɛ se ka taa funukɛniw kɔ funukɛniw olu de bɛ nin baarabolo ninnu waleya minnu n'u ka cɛsiri ka bon u ka jija bɛɛ lajɛlen jamana bɛ se ka lɔfoni cogo min na a bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la. Maa min yɛrɛ n'ale ye a fanba tɔrɔmɔɲɔn bɔ kɛ n'u ko ma sponsor officiel o ye minisiriso ye mun ɲɛsin bɛ nti ani ji lahalaya ma n'o o denfaya bɛ Malik Ali Husseini bolo ale ye kuma ta a ko nin salon in bɛna to olu ye baaraboloba minnu kɛ ni jamana ɲɛmaa ka yamaruya ye Ibrahim Boubacar Keita jamana ka yiriwali sira fɛ jiko nɔgɔyali jamana dogodogo ɲɛw la kuranko nɔgɔyali jamana dogodogo ɲɛw la ko nin bɛna to olu k'o yira diɲɛma la k'a sababu kɛ olu ka baarabolo caman a bɛ dibi la a ma se ka ye jamanadenw fɛ ko nin kɛnɛ in bɛna to jamanadenw ka o ye. Mawulud Ben Katra ale ye minisiri ye mun ɲɛsin bɛ baara ko ani bolola baara o ji donni ma ale ye kuma ta a ko nin kɔni nin y'olu ka salon de ye k'a sababu kɛ n'i ko baara n'i ko i ka dɔn k'a fɔ bolola baara n'i ko bolola baara o ji donni o b'ale ka minisiriso ko fɔ wa olu ka cɛsiri n'u ka ŋaɲaki u bɛɛ lajɛlen na dankɛnɛmaya ni salon in kɛnɛ kan yaasa mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko gouvernement k'a tun tɛ sɔnna na. Zainab Job ale nana ka na premier ministre ka na o nɔrɔ bila k'a sababu kɛ o bolo degun tun bɛ ale ye kuma ta Zainab Job a ko gouvernement ye fɛn caman kɛ sanjikɔrɔ wɔsi a dɔ man di yaasa i wɔsilen ka bɔ ka sɔrɔ sanji tɛ a ko kɛnɛ de bɛna kɛ nin ye nin salon de l'action gouvernementale gouvernement ka baarabolobaw yeli ko nin kɛnɛ in kɔni mun n'a bɛna waleya juillet kalo in tile 4 ka taa bila tile 7 na ko nin ye kɛnɛ min ni gouvernement n'a ka waleyaw bɛna dɔn
jamana ɲɛma ye kangari gɔlɛ minnu da ko ka baaraboloba minnu waleya minnu kɛra olu la caman kɛra nka tɔ bɛɛ ko nka ko minnu kɛra olu fana ka dɔn a ka dɔn k'a fɔ dɔ kɛra tɔ wulikajɔ bɛ olu nɔ kan ko ye olu ka laɲini ye a sɔrɔla ka i ka dɔn k'a fɔ jurukisɛ k'o tigɛ mun bɛ donda yɛlɛmaw ye ka tila ka i ka dɔn k'a fɔ ɲɛdama kɛ kɛnɛ la yɔrɔ minnu bɛ n'o ye baarabolo minnu waleyara olu tigilamaw ye ɲɛfɔli k'a ye o lahalayaw kan o kɔfɛ u sɔrɔla ka foli ni tanni k'a di bɛɛ lajɛlen ma a ɲɔgɔnnajɛrɛ kuncɛra hakililajigin k'a yira o la k'a fɔ salon de l'action gouvernementale a bɛna waleya dunanjigiso la a Sheraton k'a dabɔ suikalo tile 4 ka taa bila tile 7 san 2018 a baara dayɛlɛ o kɛra bi wulada in na. ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛnɛ sigira ɲɔgɔnnajɛrɛ min n'a ɲɛsinna sariya taabolo ani ka ladala sariyaw olu bɛ se ka hakilinaw mɛru ɲɔgɔnna cogo min na ka baarabolo kɛ mun bɛ lafununi ko fɔ sariya o ka batoli o sira fɛ a ɲɔgɔnnajɛrɛ a dabɔra dunanjigisola Radisson juillet kalo tile 3 a bɛ kuncɛ bi juillet kalo tile 4 san 2018 a labɛnna minisiriso fɛ mun ɲɛsin bɛ sariya lahalaya ma baaraɲɔgɔnya ani minisuma o ni ɲɔgɔn cɛ u ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye sariya minnu bɛ n'o ye diɲɛ ka bɛnkan sariyaw ye ani ladala sariya minnu bɛ olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na a baara dayɛlɛ a kɛra directeur national fɛ mun ɲɛsin bɛ affaire judiciaire ma ani jamana ka ɲɛdamafɛnw marali ma n'o ye so ye ani minisuma ka nɔbilama Christian Idrissa Gassama. Nations Unies o ɲɛmaabaw ka ciden min bɛ anw fɛ Mali la yan n'ale bɛ minisuma o ɲɛmaaya la Mamadou Saleh Anadif a ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ kunungo a kɛra ani ambassadeur ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ Royaume-Uni ko fɔ Mali kɔnɔ yan Catherine Angela Evans u ko nin ye tɔrɔmɔɲɛnbɔ ye tɔrɔmɔɲɛnbɔ min n'a bɛ t'i jɔ fo dolari wari miliyari 2,300,000 bɔɲango a ko a bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛnabɔ minisuma de fɛ yaasa bɛn ani lakana o bɛ se ka kɛ anw ka jamana kɔnɔna na cogo min na san 2013 u tun ye tɔrɔmɔɲɛn dɔ bɔ nin lahalaya kelen in na o taara jɔ dolari wari miliyari 2,700,000 bɔɲango la 2017 u ye dolari wari miliyɔn 1 u y'o bɔ k'o da ɲinan sa in na sa miliyari 2,300,000 bɔɲango o de bɛna don wulikajɔ la bɛn ani lakana bɛ se ka waleya anw ka jamana kɔnɔ cogo min na. ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ kuncɛlen kɔ solinadonjɛkulu n'o bɛ administrateur civil olu kofɔ SINAC ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ syndicat baarakɛla minnu bɛ ministère de l'administration territoriale o tɔgɔ la n'u ko ma ko SILTMAT u ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ kunungo bolonɔbila sɛbɛn min kɛra o bɛ dan sigi u ka baarabila la n'o ye préfɛtw ni sous-préfɛtw n'u nɔnaw ye n'u tun y'a dabɔ kabini juin kalo tile 25 tɛmɛlen a bolonɔbila sɛbɛn a kɛra minisiri ɲɛma o dagayɔrɔ la Sunbeli Bube Mayiga a ka ɲɛdama kɔnɔ. Farafina bondakun kan Ngwara Daba mun ne o bɛ ka Ngwara da Theodore Obiang Nguema la a donna kaso la k'a sababu kɛ ko a ye tulogɛlɛya wale caman kɛ nka a ntanyana ntɛnɛndonya tɛmɛlen k'a sababu kɛ u y'a lajaba kosɛbɛ k'a to kasobon kɔnɔna na n'u ko kasobon ma ko Evina Young o bɛ Guinée équatoriale o camancɛ bolo la o sɛbɛntiyara a ka fanga ɲini tɔn fɛ n'o ye Citoyen pour l'innovation CI. Amnesty International ale ye a ka jigiwaro ale o dankɛnɛmaya kunungo ka ɲɛsin Sierra Leone gouvernement o ka dɛsɛ ma ka ɲɛsin maaw ka hakɛ dɔ batoli ma n'o ye maaw ka bɔ k'u ka dusumakasaya k'u dankɛnɛmaya ka taamaw k'olu waleya ni a bɛ k'u lajaba ni wolomasiri tabaw ye n'o ye polisilakaw ye n'a kɛra sababu ye yɛrɛ taamakɛla dɔw a ka fangamara in kɔnɔna na olu sara nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ hali n'o y'a sɔrɔ muranin kelen bɛ k'a sɛgɛn aw ka wasa sɔrɔli kama sababu kɛ kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye ala k'an n'o cɛ jɛnya Fanta Sidibe ni ne bɛ dansigi bi ta la a lasera ne Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kole la ni ala man ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen radio sogelen kunnafoni kuraw k'olu dankɛnɛmaya an cɛ ka kulomajɔ la a kɛtɔ bɛ nin kan sɔlɔ Mamadu wasalim maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye